Ok, mbalmake mbalmam swani antuma. Tarose. Nse. Bon, madame ne ambalako la foloka. Awo, utea. Ok. Toko numa jamnuma. Ne tɔgɔ Tɛnɛ Kante, promotrice de la marque Castille. Balmake dun. Ne tɔgɔ Elhaji Keita, promoteur de la Castille. Ok, aw bɛ ka mun de feere foire kɛyɔrɔ in kan? Bon, an bɛ ka bɔgɔlan feere, ka bɔgɔlan komi an ka baara ye ka bɔgɔlan moderniser, k'a bila en valeur. Comme o ye Mali an faso fini ye quoi. Donc an b'a moderniser k'a bila en valeur pour que diɲɛ bɛ se k'a lakodɔn cogo min na. Voilà, an ka baara basé b'o de kan. Mais si an m'a mɛn siama in yɛrɛ est ce que définition i bɛ se ka définition yɛrɛ dafalen fɔ min ni siama in yɛrɛ tɛ kelen ye? Bon, siama définition fɔla kɔni an bɛ se ka dɔ fɔ a la mais n tɛ se ka bɛɛ fɔ a la. Voilà, siama définition ka artisan Mali artisan voilà, ka se k'u bɔ kɛnɛ ma k'u bɔ dugu la k'u bila kɛnɛ kan. Siama nin dabɔlen b'o de kama. Voilà, culture k'an ka culture valoriser. Voilà, siama nin yɛrɛ dabɔlen b'o de kama. Voilà, dabɔlen don artisan Mali artisan de ma k'u layɛlɛn sanfɛ. Pour que se ka i ta nabata sɔrɔ a la cogo min na. N balimamuso n ɲɛ b'a la fini caman bɛ yan nɔ ani musow ka masiriw aw bɛ k'olu fɛn minnu feere aw yɛrɛ de b'a dilan ni wa aw ka baara tagabolo bɛ cogo di? An ka baara tagabolo ye anw yɛrɛ ye tailleur ye, an ye styliste ye international. Donc sisan an yɛrɛ y'a ye yanni k'a fɔ mɔgɔ ma k'a kɛ tantɔ n'i yɛrɛ bɛ se a kɛcogo ɲuman na i b'a kɛ k'a yir'u la ne ye nin kɛ a filɛ nin ye donc a bɛ mɔgɔw ramener jeunes ramener ka na an ka fɛn nɔfɛ an ka farafinna fini nɔfɛ o de hakilina y'an bila k'an ka farafinna finiw don ba la tan k'u yɛlɛma tenue de soirée b'o la tenue de mariage dɔw yɛrɛ fana tun b'a la mais an ma na n'olu ye ka tila ka an ye jaquette fana kɛ cette fois ci k'a yira mɔgɔw la nɛnɛ bɛ yen nɔ an bɛ se k'an pari an ka laadala finiw la wa a ka ɲi fana an jeunes la o de y'an ka idée ye k'a yira mɔgɔw la. An ɲɛ bɛ musow ka kɔnɔw fana na ni kɔnɔ ninnu bɛ se ka don occasion jumɛn de fɛ? Bon ni mɔgɔ min nana ka n'an ɲininka comme client caman bɛ yen n'u nana u b'an ka avis demander donc kɔnɔ feerela filɛ nin ye ale bɛ kɔnɔ feere de kɛ mais mɔgɔw olu b'an ɲininka nin kɔnɔ in bɛ kɛ cogo di a bɛ don nin kan wa a bɛ don cogo di donc an b'a f'u ɲɛna n'i ye nin san a bɛ taa ni nin ye parce que o ye stylisme kɔnɔna yɛrɛ ye fini a bɛ don ni fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn an b'olu ramener k'o fɔ olu ɲɛna fana voilà. E ka hakilina ye jumɛn ye foire in yɛrɛ tagabolo kan? Tiɲɛ na ne kɔni ka hakilina ye min ye hakilina ɲumanba de ye nin ye parce que anw ye chance sɔrɔ an bɛ bɔ ka taga exposer kɔ kan mais mun ma chance sɔrɔ u camanba de ye siɲɛ fɔlɔ ye nin ye donc a bɛ kɛ fɛn ye an bɛ fɛn dɔ de ye i mɔgɔ wɛrɛ bolo min t'i ka so donc a b'i ramener ka k'i faso fɛ parce que i b'a ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ na Sénégal u bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na donc olu b'u faso fɛnw fɛ donc a bɛ dɔ fara an ka danaya k'an yɛrɛ kan quoi. Ok, n balimakɛ laseli jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ani an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma foire in hukumu kɔnɔna na laseli fɛn fɛn b'i bolo an bɛ fɛ k'i da se o ma? Donc o diyara n ye kosɛbɛ laseli min bɛ n bolo ka se an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma bon hakilila min bɛ yen o ye hakilila min ta kɔsan na vraiment n bɛ foli d'u ma o la kosɛbɛ fɔlɔ parce que o ye min ye o bɛ k'an ka culture don ba la vraiment o ye fɛnba ye fɔlɔ an ka fɛnw tun jatelen tɛ mais fanga min b'an kunna bi olu bɛ k'an ka fɛnw jate bon ni yɛrɛ fana ɲinanta yɛrɛ base ye mun ye an ka se k'an bolofɛnw bila ba la cogo min na n'o y'an faso finiw ye dalifini b'o la bɔgɔlan b'o la vraiment an ka foli b'o ye halisa u ka dɔ fara o cɛsiriw kan toujours ka an ka se k'an ka k'an yɛrɛ fɛ fɔlɔ wa n'an kɛla an yɛrɛ fɛ mɔgɔ tɛna mɔnɛ don a la o ye ne ka laseli ka se faamaw ma donc fɛn min ye foire fana tagabolo ye vraiment an ka essayer ka nin don ba la kosɛbɛ parce que an bɛ taa jamana tɔ minnu na sisan an b'a sɔrɔ u ka fɛn ninnu u b'a don u ka salon u b'a don barika la n'an ta nin filɛ nin ye an k'a don barika la an yɛrɛ fasodenw ka bɔ an ka nin don barika la san nataw kɔnɔna na ka tɛmɛ nin kan o de b'a to an ka culture bɛ valoriser voilà an ka laɲini o de ye wa an ka laɲini min ye k'o fɔ jamanadenw ye o y'o ye. Ni mɔgɔ mago bɛ aw la sisan u bɛ se k'aw lasɔrɔ cogoya jumɛn na? Ni mɔgɔ min mago b'an na donc an ka numéro ye numéro 1 i bɛ se ka wele kɛ 76 33 71 47 ou bien i b'a weleli kɛ 79 08 90 89 an sigilen don Yirimajɔ Semaden la rue 115 porte 98.
ok aw ni ce ala ka sugu bɛɛ diya nse Yeah.